Et quoi? Mon évi. Mummy ou à quoi? Et Fanasa? Ah, mon évi. Eh? Mon nègre. E kon ta foko ay mummy kono ali ko bi kono. Oh, tu ne fais pas de conneries. Men shi ke baralante ga tono soro na fabola. Mi dele ala kama kana ngas no ko tie ko. Quoi? Oui, allô? Oui, ça va? Ah, oh, frigo nous veut c'est là. Ah, Inch'Allah, semaine nous venons c'est. Aïe, non, on apprécie. Le c'est une semaine, Inch'Allah. Ni appelle le chauffeur beaucoup de gens. Ah, d'accord, quand même. Yusuf! Peut-être ça va me revoir. Excusez, ça va, bonjour. Oui, ça va. Ça va. Ok. Donne. Yusuf, Oui. est-ce qu'il va le revoir à Tibigata? Adamade, toi, airline, mi fait quand il m'a connu. Et ne muso ta ni a san saba de aw ti ka den di ta ti ka bɔ sisi ti ka mɛnɛ ne mago bɛ mɔden na yanni n ka sa hali k'i miiri tile kelen k'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛ fɛ ka muso filanan furu o man bisa an ka to nin cogo la tan i b'a fɔ ko musobakɔrɔ fila de bɛ ɲɔgɔn ka so kɔnɔna na cɛ dusu ta n'i y'a mɛn ko cɛ n'i y'a mɛn du wa n'i y'a mɛn kabila den de bɛ ka bange n'i y'a ye bi ne b'i sigi n ko ne ye e sɔrɔ de n'i ye muso ta ni bange tɛ ka sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ filanan ta a kɔɲɔ bɛ kɛ don min kama a somɔgɔw ye fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ lajɛlen ma kɛ yan ni min ma fara a kan o ma bɔ a la a ka di ne ye k'i hakili jagabɔ wa n'i bɛ min kɛ o kɛ dɛ ne mago bɛ mɔdi la yanni n ka sa ne ko y'i wele kun ye i bɛ se ka taga. Ok. Ɲ'a mɛn papa. N'i y'a n'o diyara n ye. N bɛ fɛ ka sira ɲini n'a tɛ k'i ma baasi. Sira b'i bolo. Manu famu dɛ. Mana ni sakuyalen don ne kɔrɔ dɛ. Ala ka ko bɛ hɛrɛ.
Mama, café que me avez mis? Hey, café into iga na ba ni mo were bila. Ici. Hein? Leko. Ah. Ne bina mo de santuni. Ici vous dokera de furu san joli. Dente ka so. En nete muso kadi de muso ka mariage kera ñogon fe. Hein? Na de kele mo bolo. Ali ko sa na ambora ton signo la fara ko no manu de filana na. O ma mune be sisa. Mama. Neni papa de bora ni kuma kele na 600. Non, il va non. En vrai dire, ne a kuma be famu quoi. Parce que ya rebe gane embrouillé tellement dit c'est pas entendre mina mu yere ke ojis. Ya kuma famia mais ne be mu ina of la fait. Mais mbolo be nko wi deni masa yere la. Aka tan doni dia. Ay intene bolo dente ale bolo. Deme ala de bolo. Ala ga ina o yoron ne ko. Ay deme ala bolo e cheme furu kum fana deni de. Ha? San joli tati ka mele shite ka bo. Andu mako ba mo de na mo ke to ko disisa. Ou vende na ti ka den wolo. Mu me den wolo an go nyini ga dima. Ali ne ko ke mu so fana furu sa e ka na foi bo ama njo na fembe. Amako ba mo de na chi yere la na te den wolo da bo mu me den wolo ambo amina nwe. Mama. Problème foi ta. Ya ga kuma be fam. Mais mai no fe ha aka tan juste tan fitin dron dia. Amen. Ni yɛrɛ ɲɛ b'a la ça va pas an ka laɲini mun ye an bɛ se ka ko ye mais maa ɲin'aw fɛ dɔrɔn a ka taa fitini dɔrɔn dɛmɛ. I yɛrɛ a layɛ yɛrɛ a dama tɛmɛna yɛrɛ de a lajɛ yanni wagati cɛ sinon si bɛ ka kɔrɔbaya ka taa fɛ de an tɛ fɛ ka sa n'an m'an mori layɛ dɛ. Ne bɛ sira ye. Awɔ sira b'i bolo. Tan ni muso ni tere jugu yɛrɛ a tere foyi tere ni tere de bɛ ka to a tɛ ka den sɔrɔ a ka sigi a ka layɛ yan nɔ. Wallahi ne be wagati ndi ma na ma den sɔrɔ dɔrɔn an bɛna n den wolola dɔ ye mun de kɛra furu kun ye den ni sa. Man sɔgɔma. Maramu. Tɔɔrɔ tɛ. Baasi foyi tɛ yen. I sɔli mɛ ka don a ma dɛ. Ma kamanagan tɛ. Furu ta ka na. Maramu yɛrɛ bɛ ka fasa dɛ. Iso la ka don a ka di du ko tɛ yan. Ni ne yɛrɛ ye ne jaabi tigɛ de ma. Wiliw t'a la wa tuguni ne ni burankɛ tɛ kuma buramuso tɛ kuma ne ni mɔgɔmusonin yɛrɛ ta ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ye denko kuma in ye ne t'a dɔn walayi ne t'a dɔn ne bɛ den mara. Mara juguyara sa dɛ fo ka se kasi ma. Ɲɛji sɛ ka i fo. Maramu. Ne t'a dɔn ne bɛ den bɔ yɔrɔ min na ne ko ko sigida sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ ye den nɔfɛ. Maramu i ma bɔ denko ka gɛlɛn ne yɛrɛ filɛ nin ye ni mɛnna den nɔfɛ Maramu i bɛ muɲu ka sabali. Ɲali foyi tɛ Maramu ne ma min dɔ kɛ bɔnɛ foyi tɛ Maramu ne ma min dɔ kɛ ne kun tɛ tobili la. Ali ka don ɲɛkɛɲɛ na kɛnɛma a kun ka gɛlɛn ne ma Maramu. Ne kun bɛ tile so kɔnɔ tuma dɔ la sunkɛnɛkɛ bɛ gana tellement an ka bɔ ka na kuma min bɛna fɔ ka don tulo la wallahi n bɛ siran ɲɛ mais bi ne y'aw mɔgɔ joli sɔrɔ e bɛ yen e kɔrɔkɛ bɛ yen han. Ale buramuso tɛ fɛ ka ne ka dumuni dun bilen ne burankɛ tɛ fɛ ka ne bololaji min ne ni mɔgɔmuso tɛ gɛrɛ ne la tugun. Maramu nin bɛɛ ye ban e delila ka fɛn jumɛn ye k'o ti ban diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye ban Maramu fɔ Ala ka masaya o ma na o Ala ma den di minnu ma diɲɛ kɔnɔ bilen olu b'a kɛ cogo di e donnen furu la Ala ti san ta mɔ fɔlɔ ne nana kasi ko denko olu fɛnɛ ka sabali sa ne ye san 13 de kɛ ne ma den sɔrɔ
Maybe nema de sora sabali ala ye jede na kumina mo si ta do e ta do olu ta do de ta mo si bulu ni de ku me bulu sa ko ma so de yadla me de ta mo shi bulu ala ti mo shi je fena ku gaza ni ala kele ke jala ni soro ku do le do sabali de kashi jiboy nyaka yame ni kashi bayin dabla buram so ka ko ada alaka iburanga ka ko ada alaka i chefene muni ka sabala horo pasige chofle ni uta fam nu ye muso fu ala madendima madora du subi kashi ko kana afle ko ka ko iguyanye I kanu ba dusukuna me kuma dora dusukun fleni abi toro kanu de niga yame wiliga ka iki sigiga fulu ika kena foi make kani buranga minani ma kani buramso minani ma pasige ko do nu nya bala model tu bulu dusuku kashi yame kana ti ko ke kan mede pasige ko ke dusuka bu nani mesa abina ta afien ble ka fulu sabali muso togo al muso an sabali su imuni iga sabali chela sigila ninte kena ninte fo ima koduma chama me foi kole yame milikata sonu buraya ka pesi ni kuma mi ala ka fili here da amina ha hamina ngo beno amina de muso sengana na tise ka fo wa ba muso do kono ko de ba mu ko bulu ala ka beso saballa Papa. Monsieur Dona. Nous tu se fouilles là. On a ta ouate là. Rouma, casse-casse. Papa. C'est bon là. Ta table là. Allez. Allez. Donne-moi son nom. Chérie de moi. Mon bébé. Est-ce que comment pour bien? Est-ce que quand on veut tu es tout mais mouye qui tu es? Nous on na mouy pas comment bon mania qui na yo. Ni e fou sa joli so e mune. Hein? Mbusute ko no. Ifana. Jofana. Ne muso ko flako. Jofana. Ni e fou ko sa joli ya. Ideselo no ga de soran. Ni ko fe o fe amaki. Nere de penado. Ikadinye mi fe ko. Me fe meki. Ideselo no ga de wo. Orodo, abi foye na ko yana ka furuke. Ay mon ko da kene na ka kono chemba kene maki jago na flato se ade so o turu so ka do o chela ko ka so o te ka so awre do ko fnyena ida ko ma bo mane wa bita nya to abida ko so njugu flera Madame, ça va? Ça va, chérie. Oui. Ça va? On t'a dit ça, Fargan, il y a mon quoi? C'est grave ça. Ah, ça? Oui. Ok, ça tombe bien. On te regarde nana quoi. On gagne à ta combien? Ok. Donc, t'as un peu de boulot quoi. Mais ne dis-moi où tu es là. À ma gueule, quoi faire quoi? À un volet sans sang. Et ma lima t'a droit à moi. À quand à boire dans la cama. Qu'est-ce que c'est que nous? J'étais en fouille de femmes, c'est ça. Le chef va falloir tant de Dieu ne m'a tout gagné. On a dit à l'âme. Je vais baigner le beau. Mais bien winter, et bien dans le cola et souillon. Bébé, il y a là.
Maman, on est fermé, Nina. Ni vacances de la ni faire au mariage. Et là, le fils fait la saïf à fleur. Papa. Oui. Ouais, au prochain midi. Eh. Tu fais la vacances là. Ah. Dubaï n'est étanche, il y a un autre fleur là. Il y a un cadeau. Bon, tu vois ce qu'elle t'a gaffe là. Il a. Vous pouvez te fouiller. T'as tout, il y a la boue, ça va n'a du coup fleur donc va. Tu fouilles, tiens. Non, t'as calculé ou pas calculer la gabe là. Ah, ok, problème ça. Moi le cadeau. Problème fait ça. Ça c'est mon père. I love you. Papa. Oui. Ndiko frigo ko me to dide. Parce que ko ko ni frigo na ki na kele dide tere musuma. Mais kuma be abega ngula kuma la. Kuma frigo mana fola. Bientôt. Frigo na mais frigo commande telera ko ju. Frigo min na besa na gaba. Il va falloir patienter. Frigo min ko fe gana. Ni ala so min ala ni se ga kele bol la adam. Ko ko tiga bashi. Ok. Tu as fait quitter là, Ramani. Oh. Voilà. Merci. Merci. Mon ami, Oui. tiens, ça fait un bail. Non, vraiment, ça fait un bail. Tu me dans le pays, là, il fait toujours chaud. Tu vas faire. Mais toi-même, tu sais, au Mali, c'est normal. Comment il faut m'aider? Ah oui, laisse là. Doucement, il Ah, faut. Dieu, là, ça ira pour Tiens, madame. Ouais. Hey, ça tombe bien. Voilà. Oh, notre princesse. Ma chérie, comment est-ce que tu vas? Ça va. Ça va? Gara fama ene Voilà. nete. Ali tena bwana. On fait comment? Si je joue, je vais ramener. On me faut Sénégal. Et ah Tu bon. vois, bon, on te regarde à la Chilodien. C'est pour ça que j'ai été obligé de mal la pique. Aucun problème. Ça va quand même? Ça va. Ok. Là, c'est bien. Pour un temps qu'on reste ici là. J'espère que tu es là. Aïe, mais non, ça. Ok. On a analysé, ok? Oui. On a fait l'analyse et on l'a refait. Ok. Et en plus, j'ai fait appel aux grands spécialistes, à tous mes amis, pour regarder des marques. Les résultats sont mais finalement, à quel âge quoi? Le problème ne vient pas de ta forme, mais ça vient de toi. Quoi? Non, je te dis, c'est un problème de prostate. Mais attends, mon ami. J'espère que tu ne me blâmes pas. Non, ça perdure depuis l'enfance. Je vais t'expliquer. Un problème, il y a mis avec Jameson Soro, avec Chess Soro. Tu n'es pas à Jameson là. Il va Soro, il se met à tu m'excuses. Ou bien Dimi, moi, la Julie, mais c'est nous, mais bon. Ou avec Kadera, ou bien il se met à Teta. Mais tu négliges. Tu vois, c'est-à-dire, on se dit que c'est pas grave quoi. Mais on a vu que on évoluera, il faut qu'on enquête tantôt. Parce que, voilà, nous me dit c'est des spermatozoïdes. Donc, dès qu'il s'est de Fanga Douara, Fati c'est quoi. Tu comprends? Le problème ne vient pas de ta femme. Il veut savoir que Mousso fait. Il veut savoir que Mousso fait. Mousso Mouyara Kadi. Donc, tu sais la quoi. Parce que le problème, ça vient de toi. Et là, pour moi. On a fait l'analyse, les résultats sont là. J'ai été au Maroc. J'ai un ami spécialiste qui est en France. Il a donné les mêmes résultats parce que tout le monde a la machine où c'est la fin. Mais on a eu les mêmes résultats. Tu vois, je suis vraiment désolé mon frère. Ça a été comme ça. Je me suis dit qu'il faut que les gens annoncent. N'a pas été annoncé téléphone ou bien par message. Fait espoir pour me faire la yoromna. Ou il a un peu là pour ma jona quoi. Médicaments donc me faire que avant tout spermatozoïde mais France. Mais là maintenant c'est trop tard. Tu vois. Ce sont les résultats. Tu les prends. Prends ça. Je vais prendre une douche. La douche c'est toujours là. Il y a un état. Ok. Je prends une douche. On va causer après. Ko in kɛre ne wulila ka n jɔ n y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ m'u ka fara an ka kɛlɛ in kɛ jɔn yela kɛlɛ la. Cɛmɔgɔ ne kɔni bɛ min f'i ye ne tun ye ko in ye a mɛnna mais
Mais mi fi. Il dare ne ya te bila ne ya be shini ne la. Aha! O adamadenya min ma kunna dɛ o de kelen do k'a to aw taw bɛ ka daraki aw ɲɛ wagalen ɲɛnɛ a tɛ ka se k'aw da don ala ka kuma nka cɛ min ta bɛ ta o tɛ ne han mɛ nin ko sama fo tribunal la bilahi cɛ bɛ si kaso la bi. Cɛmɔgɔ i dare ni an bɛɛ ka kɛlɛ kɛ kun ye mais ne ma bila ne ye sini ne la. Allah. Ama. Cɛmɔgɔ. Madame. Somɔgɔw. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi tɛ. I nana an fɛ yan bi a ka di. Ne kɔrɔkɛ ni mɔgɔ b'a de la. A ka di kɔni. A ka di kɔni madame. A ka di. An b'a kɛ kɔfɛ. Awɔ. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Cɛmɔgɔ baasi tɛ halisa denko kuma in de don ne i buranna la ne ni n buramuso tɛ bɛn burankɛ kɛrɛfɛ tɛ ne ni mɔgɔmusonin yɛrɛ taga jugu ni bɛɛ tɛ maa yɛrɛ tun ne kana kuma in f'i ye mais n b'a dɔn e de ye ko in solution ne ma ko in f'i ɲɛna solution t'a la parce que maa bɛ ka siran parce que dusu ka teli kana taa ko kɛ ko wɛrɛ o de kama fɛnɛ n ye n dɛmɛ ko kan ka n'a f'i ɲɛna n'i bɛ n dɛmɛ cogo min na a ka di i ka n dɛmɛ dɛ. mais o e cɛlaka nɔ a b'olu kɔnɔ ko mun don dɛ maa jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ min delila ka den d'a yɛrɛ ma fɔlɔ mɔgɔ tɛ den sɔrɔ i yɛrɛ ye koyi f'u k'a dɔn k'a fɔ ko den bɛ bɔ ala de yɔrɔ n'u b'a dɔn o tɛ se k'i minɛ ka ɲɛ an ma dɛsɛ i balo kɔrɔ n'an y'i bila ka taa furu la ye dɛ wa siyɔrɔ ko dɛsɛ ko tɛ u b'a dɔn a b'i n'a fɔ u filila ma walahi sinon maa ninnu bɛ n dɔn n'i b'a dɔn i tɔɔrɔlen don bɔ i ka na so yan ani i bɛ kun du kɔnɔ i ye n ka kuma faamu. ne ye ka kuma faamu mais ne kɔrɔkɛ an kana ko kɛ ni furusa ye an ka ko ɲɛɲini ji ɲama jɔlen na ne tɛ jugu la bari den ka di bɛɛ ye baba bɛ fɛ k'a mɔden ye mama bɛ fɛ k'a mɔden ye wa ne ni mɔgɔmuso bɛ fɛ ka kulonkɛ k'a den fɛ fana ne nakun ye de an ka solution ɲini a la fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ka denko in fɛn pour que ne bɛ se ka den sɔrɔ cogo min na degun min bɛ ne kan o bɛɛ ka bɔ ne kan ne m'a dabɔ furusa kama dɛ. n'i ko ye ko in dan ne ma a kɛcogo ɲuman tun bɛ ne kɔnɔ nka i yɛrɛ kama ani i yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ o kama n bɛ fara i kan an bɛ solution ɲini a la i komi n yɛrɛ teri dɔ bɛ yen o ye karamɔgɔ ye mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn n'i buranaka ninnu kɛ n bɛ ka baarajugu kɛ walasa i kana den sɔrɔ. a mana kɛ min ye n'an sera karamɔgɔkɛ in fɛ yen o b'a cɛ ɲɛ dɔn. baasi t'a la wuli an ka taa. Salam alaikum. Salam alaikum karamɔgɔ. Aw sigi b'an fɛ. Abedi, baasi foyi tɛ. a ka kɛnɛ. Alhamdulillah. Baasi t'a la. Baasi foyi tɛ. Du kɔnɔ mɔgɔw. U bɛɛ bɛ yen. An fa n'an baw. Alhamdulillah. Du mɔgɔ ɲumanw. U bɛɛ bɛ yen. Alhamdulillah. Jama ka ca de. Wallahi o don. Alhamdulillah. A kɛra tile fila ye sa dɛ. O kɛra jati. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Nba. An kuntan b'i kan bi baasi tɛ nka baasi don nin ye n dɔgɔmuso ye a furulen don nka a bɛ cɛla la yɔrɔ min na o kɛn bɛ ka nin siri k'a da kun kosɛbɛ k'a sabu kɛ densɔrɔbaliya ye i komi a sera ne fɛ yen bi a dusu kasilen ka na kuma fɔ ne ye ko an ka fɛɛrɛ ɲini a la n ko n terikɛ dɔ bɛ yen o ye karamɔgɔ ye nka an bɛ n'o fɛ yen ka na ɲɛɲini n'a y'a sɔrɔ a ka densɔrɔbaliya ni dabali don walima ni min don an k'o dɔn. Alhamdulillah. Barika Ala ye. N y'a faamu. Bɛɛ filɛliw kɛ k'a lajɛ. Baasi t'a la o don. Alhamdulillah. An dɔgɔmuso yɛrɛ tɔgɔ. Mariam. Mariam. I n'a cɛ fa la wa?
Ah, basi tɛ donc a jamu bɛɛ ye kelen basi tɛ a bɛ bɛn jati zikiri kɔnɔ a fɔ a ye k'a ka hakilina ne kɔni ɲɛ bɛ den na nka n t'a dɔn a bɛ sɔrɔ sira min de fɛ sinon a bɛ na den sɔrɔ u ka du in kɔnɔ u bɛ na den dɔ sɔrɔ ale yɛrɛ jati nka n kɔni t'a dɔn a bɛ n'a sɔrɔ sira kelen min de fɛ n b'o de ye nka a ka hakilina tigɛ den ko la a bɛ den sɔrɔ i ye kuma mɛn a faamuna alhamdulillah ɲininkali wɛrɛ kɔni tɛ yen ayi baasi foyi tɛ yen sinon janfa t'a kɔ foyi t'a kɔ a bɛ na den sɔrɔ nka a bɛ sɔrɔ sira min de fɛ ma kɛ ala ye k'o dɔn baasi t'a la n ye kuma faamu kuma diyara n ye kosɛbɛ baasi tɛ o tuma an bɛ sira ɲini alhamdulillah n yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ yan ka worosɔngɔ d'i ma o bɛ bɛn o kɔfɛ ni a den kɛra cogoya min na n'a denko kɛra cogoya min na a denkundi kana fɔnkɔ dɛ ni ala sɔnna ala sɔnna a tɛ f'i kɔ a bara baasi tɛ an bɛ sira ɲini sira b'aw bolo Bismillah. Joni nana dindeta. Madame, hier elle n'a pas de peine, elle m'a dit la rafma de fille. Mais il est follow it. Ah non, il t'a fait ça pour aider et du diamo et dans Madame, oui. Dini do ye quoi? Pudding wa? Ah oh? Any bomb? Ni na to ba bon ko re fisa ni temena kari fara na tu me ne adalo so kashi. Ni ata mo shinye pintunila. Tula dini kashi la. Ni na na msika tanae. Kata ko anu se polisi solo we. Aïe. Oh, c'est pas possible. C'est ça. Ah non. Me fait comme que c'est ça. Anga salon sans fait. Il est tani blanc. Il kana to machi dengele kai. Wante fait machi dengele nga boa kala. Il est dobe ko la. Ya fa ya. Buli katana. E ka tourner ma baya ko to ma me fait ka kuma nga che fait quoi. Il te regarde fait.
itu jangan boleh deh. Tadi sih. Oui. Ça va? Ça va? Ah bien. Ayi, ante. Ni kɔrɔkɛ de don. Ne mana ko makan. Yɔrɔ ne kana da I ka mulu la. A ka ɲi sa, a ka ɲi. Somɔgɔw de den. Baasi t'i la. An fana bɔ. J'espère que a bɛ a dɔn kɔni. An filila ma dɔɔnin. A yɛrɛ kun na fili. Ni terikɛ min ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ, f'a fɛ an bɛ to mun bɛ to ka na dumuni fɛngɛ yan. A bɛ n'a fɔ e tɛ ka fɛn yɔrɔ ninnu na dɛ. Effectivement. C'est grave frère. Ni fitini ma bɔ an kunna sisan. E den kɛmɛ ko fɛn koyi. Wagatiw bɛ changer. Awɔ tiɲɛ yɛrɛ la. An bɛna kɛ ɲɔgɔn na sisan. Ça va. Se kɔni. Ça va? Cɛ I jɔn ka kuma fɔ sa. Bona la, Yɔrɔ ne kana da I ye. I tɛ kuma fɛ papa. Sabali la ale. N'o tɛ bɛn dɛ. Ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ aw ma. N'a bɛn n'aw ma baasi. An tulo b'i la. I n'a fɔ a bɛɛ tun bɛ n dala kuma mun na a ka hakɛ to kuma n'a fɔcogo dɔn quoi. Ko Mariam ka denko. Awɔ. Ko ma bɛna muso kura furu wa? Ni tabarikala ni diyara ne ye koyi. Ayi. N bɛna fɔ. Ala sago aw bonya b'a la. Mariam lajɔlen. Ni tanga mɔden bɔra kele. Mariam lajɔlen. Ayo, deux tués. Yɔrɔ maa mun don déjà ale ka kɔnɔmaya ni I b'a dɔn Ala ye bɛɛ da a ma mɔgɔw kɛ kelen ye. Ale ka kɔnɔmaya ni mɔgɔ tɔw ta ma kɛ kelen ye. Bon a ka suivi dɔw bɛ yen olu tɛ se ka kɛ yan quoi. Fo ka taa n'a ye Maroc. An tɛ Maroc kɛ. Hali ni tɛ Maroc a tɛ yen. N bɛ fɛ k'o kuma de fɔ aw ye. O tɛ problème an t'o ko bila ka sumaya bilen. A ka hôtel wari ni a ka peseli wari ni fɛn minnu kan ka ɲɛnabɔ a wari bɛɛ lajɛlen kan ka don joli de ma cogo. Mais papa ne bolo ne tɛ denmisɛnnin wɛrɛ ye. A to ma ne yɛrɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ kɛ. Voilà. Ja bɛ ka waliden tɔw la ka ja kɔnɔma de kun don. Ko ni fɛn ma den sɔrɔ docteur I ye den na de kɔni. J'ai suivi l'état de madame et à l'état bon il va revenir muso dɔw lajɔra dɔw kɔnɔ bɔ kojugu dɔw ta bɛ ci donc ale ta tɛ dɔn ten kosɛbɛ donc pour ne pas prendre le risque heureusement que ni wari bɛ ni moyen b'i bolo donc a kan ka gɛrɛ machine dɔw kɔrɔ donc pour que suivi ka k'a la normalement a ka jigin nɔgɔya la sinon a ka jiginni yɛrɛ ni sisan yɛrɛ a man jan bilen yɛrɛ a b'a degun na an ka machine minnu bɛ yen nɔ olu tun tɛ ka se k'a yiri quoi bon o de la n b'a dɔn o de la a ka banamisɛnninw cayara vous voyez mais inchallah ça va aller je pense que ça va aller sisan an tɛ nin ko bila ka sumaya Mariam yɛrɛ wele ka na. K'a wele ka na. A wele ka na. N buramuso wele ka na. An bɛ siran yen maa wele ka na. Wele ka na. ta petite sœur Aïcha la petite là. C'est la grande. Wallahi. Tu vas me donner ça. Papa Kurani, t'arrêtes. Dis-moi. Maman. Ne sommes dans la main là. Ala ma ko na. A bɛ n'a fɔ Ala y'an kuma kan. Ja ni ka olu muso ko bɛ ɲini. Ne sogo min fɔ. Awɔ. Maman. Maman, na ke terimuso ye. Maman. Mais a yɛrɛ ka teliya ka na sa. Lagare ni joie de Bɛ to ka taa yala n'a ye. K'a bɛ kelen den ma sɔrɔ k'a banna k'e o tɛ ɲɛ dɛ. Den ma na. Mais a yɛrɛ nana e ta nin. An buramuso. Bébé. Chéri. Kɔni baasi t'i la. Chéri, sigi kɛrɛfɛ. K'e tun bɛ ka ne wele. Awɔ. Ko ni baasi ba t'i la dɛ. N tɛ ten kosɛbɛ ten walayi n fari tɛ ten tɔ min. I bɛna lafiya i bɛna lafiya. A bɛ lafiya wa denko la. A bɛ lafiya walayi. Fo ni yafara ma dɛ. An ye nin bɛɛ dɔgɔya de da i kan mais an t'a dɔn. Wala an t'a dɔn. N tɛ foyi ye. Chéri ma, i b'a dɔn ne yɛrɛ ko mɔgɔ wɛ. Kana to ka timiya. Lagare yan. I bɛna taa ko ka yen fɛ. Maroc. K'i janto mɔden na dɛ ni mɔden ko ka gɛlɛn ma dɛ kana to hali kunkolo dimi k'a minɛ i y'a mɛn. O ye problème foyi t'a la. Ala yɛrɛ yɛrɛ. N y'a mɛn. En tout cas ni mago bɛ fɛn o fɛn na i b'i jija i b'a fɔ a bɛ ɲini ka d'i ma. Kana to dusukasi foyi k'i sɔrɔ. An bɛ fɛ an ka mɔden de lafiya kɔnɔna na. Ayiwa a bɛ to yɛrɛ la dɛ. An ye fɛn o fɛn k'i la
kana fɛ a faamuya ka taa sira jugu fɛ awɔ n y'a faamu a ka di fa bɛɛ lajɛlen k'i mɔden y'i kɛrɛfɛ ma faamu de juguya tɛ juguya tɛ an buramuso chéri ma k'a to fitini chéri i bɛ to ka dumuni yɛrɛ sɛgɛn maa ni gardien ko b'i la i b'a fɔ n bɛ gardien bila ka taa e ma sɛgɛn ça c'est ma femme walayi fɔlɔ de tun ka nin kɛ walayi ne y'a dɔn koyi walayi ne y'a dɔn e mun dɔn depuis ni furula ne denkɛ ma ne y'a dɔn k'a bɛna kɛ mɔden den ne fana n'a ye tɛnɛmuso ye kana to i yɛrɛ sɛgɛn an mɛn ala bɔ fan tɛ dɔn i t'i ne ka tɛ i yɛrɛ posé dɔrɔn ala bɔ fan tɛ dɔn dɛ ni kɔgɔ b'i la dɔrɔn i b'a fɔ an ye dumuni dilan ka dɛmɛ a ka taa lafiya awɔ i lafiya mɛ taama dumuni yɛrɛ de barikala i ma dɔn anw bɛna bolo su an yɛrɛ Duma fiɲɛ baara min Duma fiɲɛ baara min Duma Alhamdulillahi rabbil alamina. Bi an kan ka ala fo k'a barikada bi ye donba ye famille Sakɔ kɔnɔna la an bɛ kɛnɛ min kan bi o ye an denkɛ ka denko ye an bɛ ala tanu ka ala barikada ala min ye nin donba in yira anw na an bɛ ala tanu bi an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ bari denmisɛnnin ye sini ɲɛsigi de cɛ n'i wolola ka balo n'i ma den sɔrɔ kɔ t'i la fɔlɔ cɛ o cɛ bɛ yen n'a ma den sɔrɔ n'a fatura a bɛ fɔ de ko a banna w'ale bannen de si t'a kɔ nka cɛ o cɛ bɛ yen n'a ye den sɔrɔ n'a fatura a bɛ fɔ de k'a fatura bali denw b'a kɔ an bɛ ala fo den ye fɛnba de ye an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ ya Rabbi ala ka nin den ala k'a kɛ nin du in tiɲɛ tabaa den ya Rabbi ama ala kana den kɛ den lankolon de ya Rabbi ala kana a ka wolo kɛ fu ye ya Rabbi ala ka den kɛ barika den ye ala k'a kɛ dugawu den ye ala k'a bugɔ a dɔgɔw ye ala k'a nɔrɔnaw caya ya Rabbi an bɛ ala de deli an kɔni an ye jɔn ye nka ala de ye sebaa ye dɛ ala de bɛ jɔn degunnen dɔn ya Rabbi ama an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu de kɛ nin den ala k'a kɛ nin du in tiɲɛ tabaa de ye ya Rabbi ama ala ka barika don aw yɛrɛ la o kɔfɛ sa a k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ ye waati ye ma i bɛ na waati dɔn o t'i ka waati dɔn den min filɛ nin ye a bolo nin ye a ye ladamu don a la a ka mara don a la a ka basigi sira yira a la walasa don min na ni aw tɛ yen a ka se ka a kun kɔrɔta yan don in kɔnɔna na ma a kana jɔrɔ ni aw yɛrɛ ye den dɛ a ye jɔrɔ n'aw denw ka siniɲɛsigi bari i bɛ den caman ye u tiɲɛnen don foyi tɛ mansaw ka lamɔ a y'aw hakili to nin yɔrɔ la dɛ o tuma ya Rabbi ala ka barika don a la ala ka kɛ barikatigi den ye ya Rabbi ala ka bɔ a dɔgɔw ye ka bɔ a kɔrɔw ye ala ka sababu ɲumanw k'an ye ala k'an yɛrɛ gɛrɛsɛgɛw fɔ ya Rabbi nin kɔfɛ sa ala k'a nɔrɔna kɛ fila min Salam alaikum. Waalaikum salam. Patron muso ni yɛrɛ den dɔ sɔrɔ bi koyi. Ah, muso jalen dɔ bi dɛ. An buramuso bɛ kasi la dɛ mun bɛ yen buramuso. Buramuso. Ala i ka bisa. Buramuso. Ko bɛ na wagati don. Buramuso a kɛra de sigi fɔlɔ. I da de sabali. Ko bɛ na wagati don. Mun de kɛra. Wallahi ko bɛɛ faralen don ala de la. Ko bɛɛ faralen don ala la. An ka jɛ an ka kow to ala ma bi don tɛ kasi don ye koyi bi don ye nisɔndiya don de ye famille Sakɔ tɛ di bi don tɛ kasi don ye bi don tɛ kasi don ye dɛ bi an bɛɛ de kan ka nisɔndiya Karamɔgɔ dɔ bɛ ɲana. dɔ ba o bɛnnen b'a la